A ka kunnafoni kɔnɔ Antonio Guterres ye ladilikan di jamakulu ma min kan ka wote ni ɲiningali kan juin kalo o tile 29 ko a ka cidenya baara ni janya san kelen kɔnɔ ni baarakɛlaw ye tuma bɛɛ nka a b'a jira ko ka MINUSMA ka baara kɛtaw ɲɛnabɔ ka ɲɛsi fɔlɔfɔlɔ kow damadɔw ma walasa k'a ka baarakɛcogo bɛɛ lalajɛlen yiriwa fo ka se politikitɔnw ka wililiko laban ma min bolodara ka kɛ san 2024 mars kalo la. Janvier kalo la, lakana jɛkulu ka ɲinini fɛ a ye jateminɛ kɛcogo dɔ bɔ cidenya baara kan min dabɔra san 2013 walasa ka dɛmɛ don ka jamana sabati min bɛ ka bin jihadi ka degun kɔnɔ ka siwulu lakana ka dɛmɛ don hɛrɛ cɛsiri la ka adamadenya ka josariyaw lafasa i n'a fɔ lakanako gɛlɛyara ka taa fɛ. A ye fɛɛrɛ saba bila sen kan ka taa sɔrasi caya la ka se sɔrasi boli ma pewu ni sarati jɔnjɔn ma dafa. O ye camancɛ sugandili ye a bɛ min lakodɔn tarata don. I n'a fɔ n y'a sinsin a kan cogo min na janvier kalo la cogoya min bɛ yen o tɛ sugandi ye a tɛ se ka kɛ sugandi ye wa malidenw fana tɛ minnu bɛ ka taa fɛ ka fariyako sɔrɔ minnu tɛ se ka fɔ wa minnu nɛgɛ bɛ sini ɲɛsigi ɲuman na o ma dafa. Ani diɲɛ jamanaw fana minnu kabini san 2003 a bɛ ka wariba don jamana sabatili la a b'a sinsin o kan.